Ne tɔgɔ Issa Traoré. Ne kɔni bolo fɔlɔ, la première des choses c'est l'État. L'État est désengagé ka bɔ fɛn baden de la école la. D'abord, maître ka recrutement bɛ kɛ cogoya min na fɔlɔ, kɛcogo man ɲi. Namara caman b'a la. I ye fɛn min na ni concours bɛ kɛ jɛlenya de sira kan pour que ka maître ta. Niveau de bɛ jateminɛ pour que ka tali kɛ. Maintenant bi tu es donné Sara, tu as papier ni tu es déjà admis à l'avance parce que concours est vraiment quelque chose. C'est pour ça que je suis damé. Ne reconnais bolo ne munye ni mu famille la o e de masa wéré de. Fogo de masa ko akili to division na. Kalango ta fanfala parce que bi division caman be nu bora so ka ta école so la kana. Den taramu ka école la to yingali ke. Abena do abe do so na be kaibla. N'a ɲininka ko ye leçon ta aw maman ne leçon ta ou bien ne leçon ta demi bo abeta ne tɔgɔ ye Amadou Diko éducation fana a bɛ daminɛ so kɔnɔna na o ye tiɲɛ mais gouvernement fana kan ka jɔ ni fɛn caman ye quoi i y'a faamu o kan ka mɔgɔw bila ka taa école so kɔnɔ lajɛ c'est à dire ka école dɔ lajɛ a bɛ cogo min na niveau ko bɛ cogo min na i y'a faamu. Ne tɔgɔ ye Mamadou Issa Traoré. Denmisɛnninw ka kalan tiɲɛni sababu anw b'a la gouvernement b'a la. Parce que kabini Alpha sigira nous nana système neuf ye Mali kɔnɔ o de école ko bɛrɛ bɛɛ tiɲɛ. Parents fɛnɛ ka problème min ye so kɔnɔ o t'u wasa don denw na ni denw bɔra école la t'u ka cahier minɛ k'a lajɛ u tɛ foyi lajɛ u tɛ taa bɔ denmisɛnninw ka école la ka taa u ye mun de kɛ maître est ce que a bɛ taa école n'a tɛ taa école la k'a ɲini k'a dɔn. Bon maître fɛnɛ ka problème min ye u bɛna fɛn min kɛ denmisɛnninw kun est ce que u b'a dɔn u t'a dɔn wa. Parce que pédagogie te école maîtrise bɛɛ la bi ni mun ye dɔɔni kalan comme baara tɛ jamana kɔnɔ o ko dɔw bɛɛ fana ko k'u bɛ kɛ maître ye bɛɛ se ka kɛ maître ye o maître in fana kalan de bɛ kɛ. Ne tɔgɔ Basori Jabate u b'a fɔ ma ko Bois jeune dɔw bɛ yen sisan olu yɛrɛ bɛ don enseignement yɛrɛ la k'a sababuya kɛ dɔrɔn a ka hakɛ to manamana ko dɔrɔn musomaninw nɔfɛ ko ye parce que u tɛ baara la bon non seulement baara tɛ ka di denmisɛnninw ma en même temps jeunes bɛ ka t'u yɛrɛ gɛlɛya pour que u ka se k'u satisfaire au niveau des filles bon en même temps fana parents fana gouvernement état fana olu o de ka di olu ye olu ka système parce que olu ils ont les moyens ka t'u denw bila extérieur la kalan na u denw bɛ na olu tɛ chômer bon alors ka sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ ka chômer bon hali ni denmisɛnnin minnu fana bɛ wuli olu kɔfɛ ka sɔrɔ ɲɛmɔgɔ u kɔrɔkɛw bɛ diplôme baw bolo u tɛ baara don o don u bɛ thème ni baro ni yala dɔrɔn na ça les décourage ka kalan yɛrɛ fana kɛ. Ne tɔgɔ Musa Kone denmisɛnninw ka baisse de niveau a facteur ka ca ne yɛrɛ a facteur kɛ facteur fila ye n b'a fɔ ma facteur fɔlɔ o bɛ enseignants na. Parce que fɔlɔ enseignants ninnu olu kun formelen don ka se niveau ma sur le plan pédagogique sisan ta ninnu olu formelen tɛ ka se o niveau ninnu parce que sisan enseignants ninnu u bɛ taa formation accélérée k'u kun k'u ta ka t'u bila au niveau des écoles fondamentales u b'u bila u bɛ kalan ye bon le deuxième facteur o ye écoledenw ye ani écoleden somɔgɔw o ye jumɛn ye sisan den yɛrɛ bɛ taa école la fo ka se 9e ma a t'a dɔn pour quelle raison a bɛ taa école la. Là, il y a un manque d'information. Je suis M. Traoré Jakardia. 90 kɔfɛ kana se 91 ma événement tɛmɛnen kɔfɛ kana se Alpha ka fanga ma Alpha nana Mali kɔnɔ a ye Mali kalanko barika ban Mali kalanko barika banna mun na depuis Alpha ko école maître ni ye puissant da écoleden kan e bɛ taa tɔ la kale wɛrɛ wɛrɛ. Ne tɔgɔ Dambu Ba an ka denmisɛnya la maître busan tun bɛ maître de bolo ka denmisɛnnin bugɔ busan b'u bolo ka denmisɛnnin papa a tɛ jogi bon parent d'élève ni denmisɛnnin min ye ko kolon kɛ i fa bɛ wele ou bien i ba bɛ wele i bana i bɛ taa par 4 k'i bugɔ classe kɔnɔ ou bien ni i yɛrɛ bɛ maloya o la i tɛ kojugu kɛ bon n'a fɔra ko busanko bɔra école la bon bugɔli bɔra la fɛn bɛɛ bɔra la donc denmisɛnnin bɛ tiɲɛ. Ne tɔgɔ Alassane Anne. N'i ye fɔlɔ école jateminɛ ka anw lajɛ mara tiɲɛlen don mun na parce que mara tiɲɛlen don depuis école la école la ni minnu bɛ denmisɛnninw bilasira n'olu ye école maître ye olu de kan k'u ka disposition ta mun na denmisɛnninw dɔw bɛ taa classe kɔnɔ u tɛ don école yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ taa fɔlɔ u bɛ taa denmisɛnninw ka fɛngɛ tiɲɛ
disposition de kan ka ta olu d'abord minnu tɛ don classe kɔnɔ fɔlɔ k'olu essayer k'olu encadrer n'o kɛra minnu bɛ classe kɔnɔ olu bɛ kalan kɛ. ne tɔgɔ Mina m'an jamu Dunbiya. La première faute c'est les parents d'élèves. I y'a mɛn i taara école la i bɔra du dɔ de kɔnɔ ka taa yen. taa seconde cycle da la denmisɛnnin min bɛ classe kɔnɔ min bɛ kɛnɛma o ka ca min bɛ classe kɔnɔ ye. Kalan la o y'a fɔlɔ ye. Filanan les enseignants n'ont pas le niveau. École-maître bɛ bɔ école min na n'a fɔra ko corruption de bɛ kɛ k'u ta k'u bila ka na an denw kalan a niveau bɛ min i bɛ taa classe dɔw kɔnɔ i bɛ taa musow sɔrɔ yen o bɛ ka ani sɔgɔma lamɛn émission e nana denmisɛnnin kalan kama donc la pédagogie a été bafouée. A sabanan c'est le désengagement de l'État. État y'a 6 mois là donne ko ka di collectivité ma collectivité tɛ se an kɔrɔ olu ma s'u yɛrɛ kɔrɔ olu tɛ se ka se an denw kɔrɔ donc o y'a défaut filanan ye État bɛ k'i 6 mois la k'a d'olu ma ka école privatiser école privatisera a kɛra ni se bɛ min ye o den bɛ kalan se dun tɛ bɛɛ ye nous sommes dans un pays pauvre.